Sɔrɔdasiw ko olu ye jihadiste kɛlɛlaw wolonwula nagasi nin kɛlɛ minnu senfɛ Mopti ni Segu cɛ bingani caman kelen kɔ ka kɛɲɛ a ka fɔta ye ni binganikɛlaw ye minnu dilannen don a ka sɔrɔdasiw kama. Mali tɔɔrɔla kabini san 2012 ni jihadiya jɛnsɛnni ye ani gɛlɛya juguba min bɛ kɛ fɛn caman na politiki, sɔrɔko ani adamadenya siratigɛ la. Camancɛya ye fariya ko yɔrɔ dɔ ye min jɛnsɛnna a sigiɲɔgɔn jamanaw na Burkina Faso ani Niger. Wa a bɛ ka jɛnsɛ saheliyan fanw la. Kolonɛli minnu nana fanga la ni bɛnkan sɛbɛn san 2020 o san la ka fanga sɔrɔ ni fanga dafirili filanan ye san 2021 san. Olu y'u kɔ don Faransi jɛɲɔgɔn kɔrɔ n'a jɛɲɔgɔnya la ko yɛlɛma sɔrɔdasi ni politiki siratigɛ la ka taa risikaw fɛ. Finitigi fanga ye baara dɔ daminɛ min ɲɛsilen bɛ Mali jamana ma san 2021 laban na. A b'a fɔ ko ale de ye jihadiste kɛlɛw wajibiya ka boli ani k'u yɛrɛ tanga jamana fan bɛɛ la. A ka tɔn ɲɛmɔgɔ ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min jirala lakanatɔn b'a la tarata don. Dunuya kɛlɛyan tɔn y'a sɛbɛn a kɔfɛ ko lakana cogoya tora ka juguya san 2022 juin kalo ni décembre kalo cɛ Sahel camancɛ la. Kɛrɛnkɛrɛnna Burkina Faso ni Mali kɔnɔ. Diɲɛ kɛlɛbolo bɔlen kɔ marifatigi kulu taara ɲɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ ka dancɛbaw minɛ ni Niger ye o fɔra kunnafoni nin kɔnɔ.